bo ko do ko ale ka telefoni sunyana ale shikara mugo saba de la yala o mugo saba be daga aku lakale qur'ana da ba ube lakale min ke qur'ana la lesritala ka fo ni be kala itege da qur'ana ka yiki kale lesrito la dinala kalali harafu saba de kalili yode billahi tallahi wallahi kalili yenununde me mugoti bolo da qur'ana ka ko ibe kala ka lesrito la wote kalili kono lesritala me ni mugo min kon kala ni qur'ana doni ke ba ko ni la nyini yede alaka kuma min be qur'ana kono aya munun be qur'ana kono ni kala nyini yode ulu alaka kuma wude alaka mankutu de ulu ye kalili be kene alaka togona ka mankutu ye ni kambe aya de ni kon kala ni qur'ana ni kambe alaka kuma min sebele mbala de waya alaka mankutu de kalili be kene o basitika men ni kon kala ni qur'ana ni e la nyini ye gafe inde ani papier nunu ulu ye danfe unda te daga ka kalini ulu nkalla ni qur'ana yira faran fanshan ninde ni la nyine aya inde o yala ka kuma wala ka mankutu re bashi tola ibisi ka kalina la to ibisi ka kalina ka mankutu men ni e kala nyine ye qur'ana gafe inde papier ni fe nonunde ulu ye danfe unde mote kalani ulu ye me minye ki tege da qur'ana ka ki kale lesrita la dinala kalilite kalili chogote kalili yede billahi tallahi wallahi kalili ye ni harafu sabade donc ni sugu ni eye sikara mogola ni eye afoko ulu de itasunya ni yun wele na ya suru silama kiri be inu tara khadila kiri mimbe oyorola al bayyinatu ala al mudai emin tara kiri tigra fe ko nonu nyen ka telefoni sunya ibena ni sere bangale unde ibena ni sere awde sere mumbi bolo mimba sabati ko ayi tasunya khadi bode nyini fe kiri tigla bode nyini efe ni sere masoro e bolo kiri tigile ba fo ale fana ka kuna ale fana ka kali na ko wallahi ne ma tata wa banne hari na ya surayata o ko tobe tanya na bolla gara desa jinya ko ni tabanna ha ko doko ulu kam misiri sariya dobu boloye ni mogo min ka telefoni sonena misiri kono ube keme minila komi abe misiri udola uba ke sariya misiri kono ko ni mogo ka telefoni sonena misiri kono ube keme sara doya anyini kali nati bo ni nyede uba fo tazir bil mali ni be bonda minna kam mogo nyangi ni nafolo minaliye sosoli bala don ke baw bolo minye majhabi nani nye ulu maso nyangile ka keni nafolo kamugo janga kata ko nima ninke ube niyen ninke be ni nafolo hakke sara majhabi nani so nentama uko atebbe ko pasike ni sira dira oma ko mugo dobe tabbaga mugo dola ka tonyo ka kan nafolo mina ko pasika yen ninke ube yen ninfo ويك دلك آية وني حديثوي ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل كتايا لبا أني نتشيدين كو إن دماءكم وأموالكم حرام عليكم كحرمة يومكم هاجة في سهركم هاجة في بلدكم هاجة تشيدين كو كجولون كان نفلو حرام يرى أوكا أني تشيدين كو لا يحل مال امرئ مسلم إلا بتيبة من نفسه kiden ko te daga ka silama kan na fulo minala na yire ninde majjenai ni aya koso ni hadisa koso majabin nani ko kanyangeli ke ni na fule ko atebe me shaykh sila bun taymiya ani bun qayyim bun taymiya ka kitabu kono siyasatu saraiya ani bun qayyim uyayira nyangili be ke ni na fulo ufana yedelila chamanyira me wulu yedella munu nyira majabi nani tigu ko delira nunun tuse lendero me sawul sila bon temi ko ma tuse ako della ubu to do batu ube tuse nyangili be kenin na foloy bon temi yedella chaman nati chide nyere ye mugo nyangili munun kenin na foloy ayulu nati donc sisa kuma fula bala me rajihu ye minye min sabati lendo nyangili be kenin na foloy me masaka ude kabara do kam go nyangili na foloy munun ko dagara nyangile ka keni na fulo
u ko masakew de ka baara don masakew de bɛ se ka mɔgɔ ɲange ni nafolo ye olu bɛ jamana bɛɛ mara jamanaden bɛɛ ka masalaha kama ni mɔgɔ o mɔgɔ ye fɛn tigɛ i bɛ nin wari hakɛ sara ni mɔgɔ o mɔgɔ tɛmɛna estopu ni donna kɔnɔ i bɛ nin wari hakɛ sara ko a bɛ daga jamana ka nin kɛ jamanadenw ka nafa kama donc Cheikh Abdallah Boumba delila ka ɲininka kabila dɔn ko yala olu bɛ se ka bɛn a la ba nikahu shighar ye mun ye n bɛ n denmuso d'i ma e fana bɛ denmuso di ne ma furu nafolo tɛ sara maana komi a bɛ komi ne ka denmuso bɛ kɛ komi e ka denmuso ka furu nafolo e fana ka denmuso bɛ ne ka denmuso furu nafolo an b'u falen ɲɔgɔn na ko nin bɛ olu ka kabila la bon ni kabila bɛnna ko ni mɔgɔ min n'i ye nin furu cogo kɛ u ye nafolo hakɛ dɔ fɔ ko i b'a sara o bɛ cogo di Cheikh Abdallah Boumba ye ko ni furu cogo min filɛ nin ye haramuyalen don a ko ni mɔgɔ minnu kabila min sera ka bɛn a la bon ko ni mɔgɔ min y'a kɛ i ka nin wari hakɛ sara a ka sɔrɔ faamaw fana b'aw kɔ u jɛnna ni nin ye a ko baasi t'a la ni faamaw y'a sabati aw bolo jɛnna n'a ye baasi t'a la kiiri tigɛ yɔrɔw la wala nin fana min ye ɛwa mɔgɔw ka kɛ sariya ye misiriw kɔnɔ ko ni mɔgɔ min ka telefoni sɔnna i ka 100 sara a tɛ bɛn dɛ a man ka kɛ dɛ parce que an ko ɲangili ni nafolo faamaw de ka baara don n'a y'a sɔrɔ sariya bɔra faamaw fɛ k'a fɔ misiriw kɔnɔ a y'u kɔlɔsi ni mɔgɔ mɔgɔ ka telefoni sɔnna a ye 100 minɛ a la an b'a kɛ parce que dagara faamaw ka ɲangili kɛ ni nafolo ye mais n'a y'a sɔrɔ faamaw sɛn t'a la don jamana e y'a kɛ i y'a minɛ dɔ la i m'a minɛ dɔ la n'a kɛlɛla a taara faama fɛ e bɛ jɔ sɔrɔ i tɛ jɔ sɔrɔ parce que n'a ma bɔ faama fɛ aw yɛrɛ de b'a kɛ e bɛ se ka mujabala k'a la e bɛ se ka minɛ dɔ la i t'a minɛ dɔ la ou bien don dɔ la dɔw bɛ se k'a fɔ ne t'a di ni e fana ko diyago a ka di kɛlɛ wulila ou bien kɛlɛ ma wuli kɛlɛ wulila donc wala nin ko sugu min ye ɲangili ye ni nafolo ye a bɛ daga dɛ mais a ka to faamaw bolo faamaw de ka baara don n'u ye ɲamarali kɛ n'a ye yɔrɔ min ka sabati aw bolo a b'a kɛ ni faamaw m'aw ɲamara n'a ka sabati aw bolo a kana kɛ tewo ale ye min fɔ dɔrɔn ko ka kuma soji ko ale salira misiri dɔ la bon ko min bɛ ale kɛrɛfɛ a telefoni sɔrɔla ko alimamu ka nayibu ko hari a ka sali ma dafa salamu bilala dɔrɔn a wulila jɔn ka telefoni sɔnila jɔn ka telefoni sɔnila ko mɔgɔ ma kuma a y'a tigi ɲini a m'a ye bon ala ka hakiliman d'a ma inshallah subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk